foli ale tano le ambo nyesi awma akulobe radio sababu de la be kunafoni amba nanga alamsa ambara dona ka fo la gere bakara ka julo ka ofino Daniel Damele sigaso gouverneur quoi ale tara kata yenda ka julo ka uka adun aye foli bat la se ka julo ma akumbe na bonya ani karamala krepe kuma duje kunungula kerengere yala mali krepe jamana do be tando yera konna na mi ma mali doja abe na fo jamfa do be kala be mali ma jamfa mini akuna fondira nyama uma udun uma klongala o ya amene ni barkay colonel major Ismail Wage alekun tara Rome Italie ko CSP misalla jakulu munu farale men yonga o kilale enfant fe ko uka sigi ka foke wala sa magambe bantu mina mali ko enfant lala Burkina Faso damimba aye mata anduru kabino franyonga uluka yakli jagabo ka sebela be mibse ka ke sababu ninka o Burkina Faso bla sengelenka lolu donc bare mini Karim Sibe bina la se awma wala mbi do donga alaka bi kle heredi awni nema ambe wasu alamza temeni akumbe kajulo ka ofi tamala mi ni atari nyeda kajulo ka ofi ka kabiri akera gwendere sigasu o atuma yala folo o bena kajulo ma o ni tama ina ayake ni kajulu cercle commune maire belajele kumbe akene ka kafara o nyama belajele kan o satke la femme no o ye anga préfet mimbe ni rokofole nando o be talike o amaro aidara ale foli se kusebe kajulu kawma ko ambe ni belata bingani kela misalla terroriste kelema manganke kajulu wako kajulu korasi lembe korasi mina tiana kale konbe folla si kajulu kawma kenengel nyala lakana baw kajulu ye dugu mi sergeli mi jamana wala danke bolendo wala na fora ka fo bashite o konna na kabiri sandamadama ale mahamar aidara aya na le préfet kajulu ko abe police lakana baw ma kusabe ka police kajulu ka bema kadaka ko ale konbe ala tanu kanda kabira nana kajulu ko ama bashi so kajulu waku kajulu ka belagere belendo kelema waku abo foli bala se kajulu ka uma aye kuma damine Daniel Damele ne ale re gouverneur ko ay kajulu aya ajira ka fo mi re jara le we kajulu wuli ka dom kala jambe kalo kletan ani nani ni kajulu ya ajire ro bin fi fa ko sabe misalla ko tama mada kajulu mi no oye cercle kon pabay ko tama mada kajulu ma jambe kalo kletan ani nani ko furka bora ka ayira ka fo wolu ka sengoro ma dolon be jamana nyama colonel Asim Goita na ka transition o mawi zebwa fana ko bodi kala be ayi o mi yira tiana Daniel Damele ko ni jara le ko sabe o le ko so nana abe wajibi ale kan ko foli la si kajulu kawma oye o ko mimne bala ko tiana o jara ale ko sabe ali sanga sigida kiwala kunungo kuna fondo bora kabi kaduje kunungo la an krefe jamana ube o jamana u konna na nare ka fo fonde be ka kesi samit nte kala folo odun be ba don ka fo jamana nun bela gele tenguna no na Burkina Mali ani Côte d'Ivoire wolu jamana yo munu tenguna no ma bela gele fakile bakile o kuma mi fora akuna fontira fa bela gele na o kaira ka fo ko yoro do be an krefe jamana ula ko avion be ka do takana yoro do la kana ajiwa kuna amo jigina dro kurambe tege fambela jelena obe muira ko sigatel do kusebe kana na ke sababu kana o muti sala no mercenaire wulu kana do jamana fando fe o satkela ni hakila min tara kagulu ko njeba yamfulla dimsenu we fanga faranyonga wala sa ni ko misika wala ngata tugomina adun wala ngata kala sababu bibi na jamana nyema o yamme ka sebe ko me kadaka oko ni jaruye mi jaruye na be
ni jamana kono den bɛɛ y'a kɛ tan k'a ka ca Ala fɛ ka ko tɔ to olu ma ko o de ka gɛlɛn wa ko nin diyara u ye kosɛbɛ o siratigɛ la ko jeunesse ye min kɛ tan n'u tilara ka wele bila k'a yira k'a fɔ ka damina donsow la ka taa lɔgɔ ɲininaw la dancɛ min bɛ Mali ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ k'i hakili to a la wa o ye numéro vert min ni a lasera bɛɛ ma a bɛ groupe bɛɛ sanfɛ o siratigɛ la ko ni maa min ye siganama ye i kɛra sɛnɛkɛla ye sa o i kɛra furabolotigɛla ye o i kɛra yɛrɛ o sanubɔla ye n'a ye mɔgɔ ye maa min ni siganamaw b'a la bibi in na ko numéro dɔ bilalen don numéro o kan ka di maa minnu ma a bɛna lase aw ma a yɛrɛ la fana k'a fɔ don n'a nataw la wulikajɔ bɛna kɛ kɛrɛfɛ jamana ninnu Mali yɛrɛ ni minnu dancɛ bɔlen don yanfolila wulikajɔ bɛna kɛ ka kunnafoni di arajoso dɔ bɛna kolonso ɲɔgɔn na walasa maa dunan kana ye an ka jamana in kɔnɔna na ni min ma déclaré nin baara min kɛra kunungo an b'a lajɛ k'a fɔ a diyara bɛɛ ye o ka yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw nin kɔrɔfɔ in diyara u ye kosɛbɛ ka da kan ko nin ye fɛn ye Mali ani jamana 7 de bɛ dancɛ bɔ o jamana 7 ko a ka ɲi maliden bɛɛ lajɛlen ka a kɔlɔsi kosɛbɛ walasa fɛn kana cu an kan an tɛ min cogo dɔn Ismaël Wage ale ye ministre ye Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ malidenw ka bɛn kelen ma o Ismaël Wage a ma ladɔnniya k'a fɔ ko ale tun taara tile fila in na Rome lajɛrɛ min ni a jarala k'a fɔ ko a dabɔra min kama kɔrɔnfɛ maa minnu tun ye marifa ta Mali kama don tɛmɛn'u la n'o dɔ ye SEMA ye MAA MNLA MCA ko ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnkulu kelen ye a bɛ fɔ min ma ko CSP walasa mankan bɛ se ka bɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko dɔ kɛra nin mankan in na waati sera sa an ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na faamuyali tun ma kɛ a la o de kosɔn fɛn min n'o ye colonel major Ismaël Wage ka taali in Rome a kuma tun cayara dɔw y'a yira k'a fɔ a bɛ taa mun na ka da kan ko nin ye fɛn min ni maa kan ka siran ye wa a nana ye k'a fɔ Itali min yɛrɛ y'a ko daminɛ o de ye wele bila ka na Ismaël Wage ma ani Mali gouvernement ma ko hakili la k'a fɔ fɛn b'a kɔnɔ ko t'a la abada ko Itali tɛ sɔn ka na ni fɛn min n'a bɛ kɛ sababu ye ka Mali cɛ ko bɛɛ k'u hakili bɔ i yɛrɛ la aw bɛɛ sigilen filɛ a dabɔra min kama n kelen bɛ nin balawu in na a bɛ se ka ban cogo min na ko k'o fɛɛrɛ tigɛ Ismaël Wage ka a nana n'o a bɔngɛrɛ Rome a nana a wajibiyara ka kana kunnafoni di malidenw ma n'a ma di ko a ka ca Ala fɛ a tɛna faamuya a faamuyali bɛ gɛlɛya o de kosɔn a donna détail bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ bamanankan na a ye minnu fɔ an k'o dɔw la. dɔ fana ye min ye mouvement yɛrɛ min b'a kɔnɔna na o tɛ ka kan kelen fɔ donc a ko ka gɛlɛn u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ donc ni nin cadre bɛ se ka olu fana nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ o fana ka fisa mais gouvernement ye condition dɔw de poser k'a fɔ pour que cadre in ka taa ɲɛ il faut que état ka k'a kɔnɔna na maintenant ni état bɛ k'a kɔnɔna na état kan ka kɛ jɔyɔrɔ min n'a kɔnɔna na ani état bɛ fɛ ka kɛ cogo min na état y'o f'u ye tiɲɛ yɛrɛ la an sigira ka kuma mais an ma ɲɔgɔn faamuya a ko la parce que état ko bɛɛ ka don a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ mouvement ni communauté o bɛɛ ka don a la fɔlɔ il faut que ça soit inclusif état ko filanan fana ye min ye a ɲɛmɔgɔya ka di état ma état fana ko sabanan ye mun ye fɛn fɛn ye sécurité ko défense ko diplomatie ko fɛn fɛn ye jamana jɔyɔrɔ ye fɛn min na o ka to jamana bolo jamana b'o kɛ donc an y'o kuma fɔ ɲɔgɔn ye ma fana y'i sen bɔ an continue ka baara kɛ accord kan mais an continue k'a fɔ ko cadre mun sigilen filɛ nin an ma sɔn cadre ma parce que a sigira cogo min na a ma bɛn a ma ko in na olu ko a faamuna sisan olu bɛ a ɲini k'aw bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ u ni état ka baara kɛ état ka condition na ko n'u sɔnn'o ma olu bɛ continuer k'a soutenir n'u ma sɔn o ma olu b'u sen bɔ a la u mɔgɔ olu yɛrɛ italien ma donc ni tile filanin na o baara de kɛra italien ye mouvement bɛɛ wele u ka na u ye mɔgɔ wɛrɛw fana wele minnu yɛrɛ tɛ CSP la olu fana taara fara o kan u y'a f'u ye an ni état kuma na. Mali chef d'état-major de l'armée général de brigade Umar Jara ale fana ye kunna bɔ dɔ kɛ kunu ko an bɛ waati min na comme sisan ko baara caman kɛra baara minnu kɛra ko fo ka kunnafoni di malidenw ma bibi in na ko yɔrɔ caman lafiya nana o yɔrɔ kofɔli olu la o Sikaso mara Kucala mara Segu mara ani Mopti mara
ko an bɛ ala tɔnɔ bi ka da kan an b'a to ɲɔgɔn fɛ k'an bɛ ala tɔnɔ bi ka da kan ko nɔgɔyaba dana o yɔrɔ kofɔliw la ko tile fila in na timɛtun baarakɛla fɛn fɛn i kɛra polisi o i kɛra lakɔlimɛtiri o i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye o ko bɛɛ bɛ se ka taa a ka yɔrɔ la tile fila in na min jara bɛɛ ye ka tɛmɛ o bɛɛ kan o y'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan Sikaso Segu Mopti ani Kucala ko yɔrɔ b'o la o yɔrɔ wolo ko lakɔliso tun datugunen o yɔrɔ kofɔlɔw la bibi in na lakɔliso bɛ se ka dayɛlɛ nin yɔrɔ kofɔlɔ na bi k'a bɛ jɔ ekɔliso 200 ekɔliso 80 ani ekɔliso 1 ma ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dayɛlɛ tan bi an bɛ waati min na komi sisan o y'a sɔrɔ fɔlɔ ko kangarabada de tun bɛ kɛ ninnu ye ko mɔgɔ si kana don lakɔliso la o min kɛra don tɛmɛnenw la o gɛlɛyaba in ko nɔgɔyaba de donn'o la bi ka d'a kan ko lafiya nana yɔrɔ kofɔlen ninnu na Segu Mopti Kucala ani Sikaso ko a lakɔliso caman bɛ yen bi minnu bɛ se ka dayɛlɛ ka d'a kan ko basigi nana kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na halisa Mali ekibaruw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye furancɛ fanga min bɛ yen bi lajɛ kɛra lajɛrɛ teliman kɛra o dongo ka kunnafonidi kɛ transition yɛrɛ taabolo kan a jarala k'a fɔ transition sigilen bɛ sigi min na o charte yɛlɛma kan ka don a charte la CNT ni ale ye jɛkulu ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ député bulon jɔyɔrɔ fali ma a jarala k'a fɔ olu kan ka don député bulon kɔnɔna na ka yɛlɛma don Mali charte dɔw la o charte dɔ ye min ye vice président ko kuma min n'o tun bɛ transition kɔnɔna na ko k'o bɔ a la a nana ye k'a fɔ fanga caman fana bɛ yen ni o tun tɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye ko ka dɔ fara o fɛn o kan ni o ye présidentya ye wa caman ko bi an bɛ waati min na komi sisan parti politique caman bɛ yen ani mouvement caman bɛ yen association caman bɛ yen bi olu kɔni da bɛ fɛn min na ni CEDEAO ani UEMOA ko k'an ka taa kalafili la bɛɛ ka da la k'a fɔ an bɛ taa kalafili la fɛn min na a ka ɲini colonel Assimi Goïta fɛ a k'i sen bɔ sɔrɔsiya la walasa a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye o baara min bɛ sen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ caman kɔni sabatilen b'o kan bi parti ba caman yɛrɛ bɛ Mali la bi minnu ka hakilinaw ye ko a bɛ cogo min na tan bi jamana in walasa a ka basigi ko fo k'a to nin ma kofɔlen in bolo bibi in na lakanaba de bɛ tan bi lakana min ni a kɛlen bɛ sababu ye ka maliden caman kɔni lafiya bi an bɛ waati min na komi sisan Burkina Faso Daminba a ye a ka laseli dɔ kɛ kunu laseli min n'a y'a jira k'a fɔ ale Daminba fɛn min bɛ yen bi o y'a ye k'a fɔ ko a k'a lajɛ a ye maa 15 a y'o de ta ko olu kɛ maa ye maa minnu n'u bɛna hakili jagabɔ walasa fɛn min ni o ye furancɛ fanga kan ka sigi CNT kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani taabolo min yɛrɛ kan ka kɛ furancɛ fanga in na n'a ɲɛmaya kalifalen bɛ ale yɛrɛ Daminba ma ko fo ka fɛɛrɛ tigɛ sisan fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye walasa a ko bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan k'a kɛ sariya kɔnɔna na wala a ye maa 15 a y'o de suganti o maa 15 olu bɛ sɛbɛn labɛn sɛbɛn min bɛ kɛ sababu ye kalafili bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na a bɛna kɛ waati jumɛn na n'o hakilinaw taara ka ca Ala fɛ ko o baara bɛ kɛ o kan wala nin maa 15 a si tɛ politiki maa ye maaw don maa minnu ni ladiriw don da kelen don minnu na ni a ka ca Ala fɛ olu bɛ se ka Burkina Faso bɔ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna na laginɛkaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ka CNT o sigira o dongo ka sanga furancɛ fanga min bɛ yen bi n'a ɲɛmaa bɛ Mamadi Dunbiya bolo a ye wele se a ma perese a ye CNT sigi dɔɔni dɔɔni fo ka maa 80 ani maa 1 ko o ta k'o kɛ CNT ye olu kɛlen ko CNT ye o baaraw kolobokali de kɛra k'olu sigi u ka masakɛ golo kan tile fila in na jamana Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ka ciraden kun bɛ nin kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Maliki Jaw la ko ale taara ka taa fara Mamadi Dunbiya n'a ka maaw kan walasa ka kɛ seere ye nin ko la farafinna Keleya tɔnba Union Africaine u ye lajɛrɛ min kɛ lajɛrɛ 35nan ko a kun cɛra Macky Sall kɛra farafinna Keleya tɔnba ɲɛmaa ye ale ye laseli fɔlɔ minnu kɛ o laseli fɔlɔ ko coup d'État cayara farafinna yan wa ko farafinna Keleya tɔnba a ti sɔn o coup d'État olu ma ale kɛra ɲɛmaa ye o ɲɛmaa ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ k'a bi sinsin cogo bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ n'o n'a ɲɔgɔnna ti kɛ farafinna tɔn kɔnɔna na tugun ko o fɛɛrɛw tigɛ a da sera Mali yɛrɛ kibaruyaw ma a y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ye ɲangini min ta ka ɲɛsin Mali ma ko CEDEAO kun ye laɲini kɛ fɔlɔ k'a jira k'a fɔ k'u ka waati di
ni ma hakili bala wati min dira waso bandaw ale be president yala ale kalo konontonge kalo tan ani segin konnana wako oyo mindi kabe mebe kalo tan ani segin nema o kalo tan sigi ko o be punti february kalo kilimuga ani wolonfla o ko ola no ko femino e mari jamana nyama we kunganga fenwere fo ka bolodalo ke bolodali msega ke sababu ye ni ka o kasika ben fena wala sa ni nyangeni msega wuli tugumina o makisal ayen kuna fondi wasro mali re mi fo kunungo mali adra ka fo olu tafo ka tunga sida o fa iyo mwaka ka fenfo femi ne o sega ke sababu ye hakilina ka jawabaka ngani ya udizane meka ku o fonyongo bade be sida o iyo mwa ani mali ni nonche ni watina Senegal ya ka kuputa akara final dan amala dona ka fo femi no oye Sadio Mane aye femba ke kunu kadaka aye toba so kunu alna so aye penalty dien ballon tan konnana nga jimi kumba ka ya jigi dafa nale kuma labaindo akachala fe gela kuma do alanga kabila yodo ballon tan ede kuru kala bela jelen kala ale etode kan mo ambe nyombla ya ne be ofo ka walmando ka fari nala makore kam nyonso wati wele kuna fo kele keneka sanu che we kambe di akambe wati la to benga salama